Mun bɛ sen na o y'a ye k'a fɔ Gawo jiko ani kuranko o problème de juguyala kosɛbɛ fo ka dan sago. O dan sagoli la Gawokaw ye ɲɔgɔn ye ani maa ni a ko digili la ka se degré dɔ ma ka an ka nisɔngoya yira k'a yira k'a fɔ ko a ma bɛn a ma, a tɛ se ka bɛn a ma. Parce que n'i y'a jateminɛ n'a fɔla ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ yan mun ye Mali gouvernement ye n'o kɔfɛ u ka dɛmɛbakulu mun ye MINUSMA o fana bɛ yan a ka fɔ ko ji ko dɛsɛ ani kuranko o de bɛ k'an kamana gan a ma kan ka kɛ a ma kan ka kɛ wa an tɛ jɛn n'a ye wa a ma kan ka kɛ fana donc o de kɛla sababu ye mun ye force vive labɔ Gawo kɔnɔna na. Kuranko dɛsɛ nin a bɛ Mali jamana fan bɛɛ kɔnɔ nka aw ye faamaw ɲininka ɲinan kurantigɛ n'a a jiko gɛlɛya u ye mun de fɔ ɲɛna a ko la. Parce que ne bɛ se k'a fɔ Gawo kɔnɔ yan nɔ an ye remarque de kɛ remarque ye ni mois d'avril sera yɔrɔ caman bɛ Gawo kɔnɔ ji yɛrɛ tɛ to n'u ka du kɔnɔ fo ka taa a kuma tɛmɛ o kɔfɛ fana kuranko dɛsɛ an y'a jateminɛ nin ye an b'a a san sabanan de la tan mun a tibitaba a tɔrɔgɔ o b'an da la donc a ma se ɲininkali ma an ɲɛ b'a la de mun y'a kɛ mun m'a kɛ an kɔni bɛ mun dɔn o y'a ye an y'a ye k'a fɔ fɛn fila de don soit baarakɛyɔrɔ la négligence ni o tɛ n mago t'aw la donc a bɛ taa o fila kɔnɔna de la donc o yɔrɔ ka sɔn an b'a fɛ k'a dɔn vraiment ni a sɔrɔ an fana an ka jamana ɲɛmɔgɔw an'u ka dɛmɛbagaw m'olu b'an da la n'a sɔrɔ u mago b'an na mun kosɔn Gawo yan nɔ an bɔla ka wulikajɔ kɛ k'a yira an ka nisɔngoya yira jamana ɲɛmɔgɔw la k'a yira u dɛmɛbagaw la pour que u ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'an population dɛmɛ joona minɔgɔ ni kɔngɔ maa si tɛ diɲɛ na mun bɛ se ka kun maa si tɛ diɲɛ na mun bɛ tɛgɛrɛ f'i ye o kan kan mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u b'a fɛ i k'olu faga yɛrɛ o ka fisa n'i ka kuranko ani jiko dɛsɛ ani kɔngɔ k'o bil'u la maa si tɛ se k'o kun